Septembre kalo tile 4 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka wolomasiri tabɔ u tun ye layidu min ta jamana kɔnɔdenw ye ni k'a fɔ ko ɲɔgɔnyeba min ni a bɛna boloda an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ wolomasiri taba minnu sa n'olu yɛrɛ bi fanga la kabini utukalo tile 18 tɛmɛnen ko ɲɔgɔnyeba in ko a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni kunu alamusa sa ŋunuŋunukan kun cayalen no ko dɔgɔkun tɛmɛnen ta bɔra a ma cogo min na ko nin dɔgɔkun in fana ta ko o bɛna bɔ a ma tentɔ nka u ka kuma lasela ale ye kuma lase kunu aramusa sufɛla la u dagayɔrɔ yɛrɛ la sa n'o ye kati kan o kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnyeba in a bɛna daminɛ sini an ka faba o kɔnɔna la ani an ka region n'o y'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye nka an ka marabolo ta ninnu sa olu ka gouverneur olu de bɛna u wasa don o la kosɛbɛ nka an ka marabolo ta ninnu olu bɛ dan tile 1 o bɔɲɔgɔn ma a ɲɔgɔnyeba a bɛna to sen na fo septembre kalo tile 10 ani ka taa kuncɛ a tile 12 ma maa minnu n'olu sen bɛna ye a la sa an ka marabolo delegew fo ka taa se an ka tungaranke minnu n'olu bi an ka jamana kɔkanna ma olu fana sen bɛna ye ni ɲɔgɔnyeba in o la. Kunu alamisa septembre kalo tile 3 san 2020 an ka wolomasiri tabɔ ni olu ka ɲɛmaa ye colonel Asima Goita ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka t'u ɲɛda an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o Ibrahima Boubacar Keita ye n'ale fari manda la n'ale dadalen don dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ni a bɛ an ka faba o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ sa ale ladara tarata don k'a sababuya kɛ bana min y'a minɛ o de ye AVC a ka dɔgɔtɔrɔ ka fɔ la sa ko a fari ka fusa kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o Ibrahima Boubacar Keita ye a nisɔndiyara kosɛbɛ a kelen ka an ka wolomasiri tabaw ye a ɲɛkɔrɔ a ye dugawu kɛ an ka jamana ye ka tila tuguni ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye jamana min ni o ye anw de ta ye ni mɔgɔ si ta tɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o Ibrahima Boubacar Keita ye ale taara a ka so kunu surɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ye. Mahmoud Diko ale kelen k'a ka laɲini fɔ sa an ka wolomasiri tabaw ye n'o ye CNSP maaw ye maa min fana na ale y'a ta fɔ o de ye Musa Mara ye Musa Mara ale ye parti yɛlɛma o ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko n'i ye a dan ale ma ko CNSP maaw k'u ka fanga to jamana gansan maaw olu dɔw bolo ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi gɛlɛya bi an ka jamana o kɔnɔna la Musa Mara a kelen k'i da don la a y'i da don fana tuguni gɛlɛya min bi an ka jamana kɔnɔna la n'o dɔ ye an ka kalanko ye a da sera o fana ma. Imam Mahmoud Diko ani M5 RFP maaw u ye ɲɔgɔnyeba kɛ arabado ɲɔgɔnyeba min yɛrɛ sa ni a bolila fɛn min kan o de ye ka ladilikan d'u ma ladilikan min ni a bɛ tali kɛ an ka camancɛ fanga o kan a y'a yir'u la k'a fɔ ko u ni CNSP maaw k'u ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ ko sama-samali man ɲi u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye fɛnko de n'o ye an ka jamana o ka taa ɲɛ cogoya min na a ye nin hakilina in fɔ M5 RFP maaw ye cogo min na a tilala ka segin a kan tuguni k'a fɔ ko maa o maa n'i bɛ ale nɔfɛ ko nin hakilina in o ka kɛ i taalan ye. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ an b'a ye k'a fɔ an ka buru minnu ni an b'a dun u tɛ lasagoko ɲuman na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi k'a sababuya kɛ bolimafɛn sen fila ni o ye moto ye i bɛ buru ninnu ye o de kɔnɔna la a dayɛlɛlen i bɛ gɔngɔn de ye buru ninnu kan fo ka taa se dimɔgɔw ma ani fɛn caman wɛrɛ yanni buru ninnu a ka se butiginitigiw ma n'a sera butiginitigiw fana ma olu fana tɛ a lasago ka ɲa u b'a ta ni k'a da u ka tabaliw sanfɛla la i bɛ sɔrɔ tulu fo ka taa se pétrole ma kuma dɔw la i b'o sɔrɔ buru ninnu a la wa ka kɛ ni o fana kelen kɔnɔna ye tuguni an balaka dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa buru ninnu ta sugu kɔnɔnaw la ka taa ta boulangerie la ni ka na a feere gidɔrɔnda kɛrɛfɛlaw la ani fo sugu kɔnɔnaw la olu fana bɛ a dayɛlɛ ni ka a bila fiɲɛ la o b'a yira k'a fɔ buru minnu ni an b'a dun a tɛ lasagoko ɲuman na hali dɔɔni.
an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Afrique du Sud kaw olu fɛ yen nɔ u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu bɔra kunu septembre kalo tile 3 san 2020 ni ka u ka nisɔngoya yira u ka jamana ɲɛma la u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ degunba kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u bɛ fɛ dɔ ka fara u ka saraka k'olu nisɔngɔlen don u ka jamana marabagaw bolo k'a sababuya kɛ u kelen tɛ ka waleya foyi ta n'o ye waleya ɲuman ye ka olu kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ka u sɛgɛrɛ ka kɛ ni coronavirus kelen ka dankari kɛ u ka jamana la kosɛbɛ olu minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu de wulila k'u jɔ walasa togoya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ u ka jamana a bɛ se ka kisi ni jangoro jugu in o ma cogoya min na. États-Unis kaw olu fɛ yen nɔ fagali o bɛ ka dadigi kɛ farafinw na u ka finitigilakaw olu fɛ nin kɛra maa min sa o de ye Jinjɔn Kinza ye ale si bɛ t'i jɔ san 29 o bɔyɔngo la a tun bɛ a ka bolimafɛn sen 2 de kan ni o bɛ wele ko nɛgɛso tɛnɛndon a kɛra k'a to a ka nɛgɛso sanfɛ sa Los Angeles a bɛ ka taa wagati min na sa u ka finitigiw ye a lajɔ k'a fɔ k'a ye sirabakan sariya dɔ ni ka o sɔsɔ sirabakan sariya min yɛrɛ sa ni o ma se ka bugulatigɛ u fɛ hali bi u ye nin cɛ in kɔdonnen to sa ni ka mugu ci a la siɲɛ 20 o bɔyɔngo la nka a ma se ka sa o yɔrɔ la u yɛrɛ ka fɔ la sa k'u ye maramafɛn de sɔrɔ a ka minɛnw olu cɛ la maramafɛn min yɛrɛ sa ni a bɛ se ka mɔgɔ bɔnɛ a nin na ko cɛ bolila ni ka taga ka o to olu fana ye mugu ci a la mugu ci la yɔrɔ min na dɔrɔn a sara o yɔrɔnin bɛɛ la nka maa minnu farafin minnu bɛ amerikaw fɛ yen nɔ olu wulila ni ka taama arabadon septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 o wulafɛla la Los Angeles kaw fɛ yen nɔ k'olu bɛ fɛ ni ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na kun min na u ka finitigiw u bɛ ka farafinw faga sanga ani wagati k'u bɛ fɛ danga sigi a la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma halisa an ka jamana in ala k'an bɛnnen to kelen ma ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.